Salam alaikum. Salam alaikum. Iga kene? Bashte. Korbashiti la. Alhamdulillah. Enfana bo. Bashte. Anga dum ko no. An corona ndago. Korbashiti la. Alhamdulillah. Anga Nera tumo go beno. bashite. Karamo. Nin din do ribe nyawa. Anga sigidala. Du fleur. Mais tellement yera ko go dini. Ibora be bo befe kare wona to kuma na. Na fonye shena budu to la si deni mo. Adumon kabine kram. Ek me fa nga fela to ko la tay. Ni solution do soro ne ya kula. Solution me soro. Solution sigilen wa jolen wa dalen wo ne kramago wense ma nyene kadima. Bari buni armadiya era la kanu e fen faga. O ma dufa. Ya famu ima fo ya kanu ni wa. Turu Ya kanu kadi era. ne ala sonama ba muso sina karaba abeki tai wa ali tisin. O be janda kanu O sebe ala o sebe an kramago. Nga muso sina yi muso na swadi. Bari barado be ni be fo lukanya ibina na muso sina toy. Ya famu wa ambe barakola ni barakola ka dema koni. Ya fama bala ala ta kofe abenya wa tigibe boli ko de ala tigele ya famu karamo ni to ko doron do ko ne ba to do atoko Christine kelma msendo karamo uma edela ga ya ebe tige nawa engo ansigile no fendo de ka bolo karamo wenze me da mala gansani ni e bi fo ne me karamo wenze segen sigime femba do kan wi ajelelu fasamani do ani songadi o me de la ga nyexela kamali karamo ga era be ga ni sita kamali aywa kananga bara ta mandini ni karamo di be dugo be ne ga karamo ga do ya ni mi fi o to timbai ya fo mo e ka to ti amuso sina ni so mani wa ani songadi mami do abara madege matama fe kodi abara madege matama aka mo ko barka ka bo mo ko jena papa karamo ko mai na jege na ma jeke sache me ka nya fiedi nya fuma o de kade wa o de kade inni ku era la abin fo yan nya fu o fa kade dio kadine de ebe fe nega ore mi neka dema kol na mani aga na siga dai kamali akari ningu ye kodi kana joro ala de lobe nibu luke bi kasiri ya famwa purege ala ki ga do jabi bi kasi karamo ne ma kashi dabla ne be fanga fariga na ay kana fariga me kasi purege do ga jabi tilala kwa ya famwa ma fogo krisano Christine abana barabana hotel awo anga koti blaka sinna harama nyabenna nyaben frajina nyabala ni frajimi adosi ni manja fradi awo ni trani ni israka ni donike dima fen na sela kono o ya kele tay awo ni sa kono do tutala tatala ali kana wardinam eksakata karamo bisekata igoti awo ekata alagi mi awo alagi mesi gidana ke ton kere fa so amu chama do barika bani si suruni ko krisano
kirisano ma so an karamɔgɔ la a bɛna sɔn e de la a bɛna sɔn e de la e bɛna jɔ ko ne ka kirisano ka baara kɛ ka di ma ese hɛrɛ bɛ nin ɲɛ la kɔrɔtɛ kunna danga bɛ ne karamɔgɔ wɛnsɛn ko furaji min b'i bolo nin t'a dɔn a bɛ ni ala cɛ ni nin sela muso in kɔnɔna na hali e fa ni ba a tɛ kuma fɛ a bɛ ni ala cɛ n'i ye mangoya fura de bolo dɛ ne karamɔgɔ wɛnsɛn muso ɲuman na n bɛ se cɛnni fana na koyi kirisano cɛ jugu yɛrɛ bɛ ɲɛ o muso cɛ ɲuman fɛ cogo di bɛ kɛ cogo di e wari t'i kun i cɛ man ɲi muso bɛ se ka sɔn e la cogo di a yɛrɛ karamɔgɔ wo manja dɔnni ba na ne yɛrɛ bɛ ka kirisano nɛgɛ yan diɲɛ don o don a bɛ kɛ lɛ ɲini na e cɛ jugu ba ɲi se hali ni nin ka san wɛrɛ b'a dɔn wari t'a kun e min jogo ka kirisano ka baara kɛ ka dɛmɛ ne bɛ n tɛgɛ la tiɲɛ la o ko kanu ye fɛn fɔ ma dufa kanu ye fɛn fɔ ma dufa an y'a fɛ an karamɔgɔ y'a fɛ k'an tɛ jarabi dɔn ne y'a fɛ n tɛ jarabi dɔn wa i yɛrɛ ye n ka bi baara bɛɛ tiɲɛ fɛn min ne ma wuli kirisano ko in na a tɛ ɲa fo ne kan bila n sɛbɛ fari la k'a yira dili la de a bɛna na taa ni mo hali ni bɛ dɔ bɔ dili ka so sara la a ka kirisano ko in ɲɛnabɔ ka di ne ma dɔrɔn bari ne fɛ ne kelen de ye cɛ ye min ɲɛ bɛ kirisano la jaja ma wɛrɛw ɲɛ bɛ kirisano la a bɛ ala cɛ nin ko tɛ bila ne taara wulilen forola bi na sisan ne karamɔgɔ bɛ se n bɛ na n ka tu ni n ka ta ka tila ka kuma dili fɛ barika banni in tɛ kirisano in ɲɛ la bilen o banna pewu o banna pewu pewu o y'o bannen. Ayi moto boli to a kɛ ne dun ko so vraiment ne bɛ se k'i bila quoi wallahi ka jɔn bila awɔ ji kuma yɛrɛ bɛ na ji danga ne fɔlɔ ka kuma ka ca a b'a ɲɛna ko an telimantigiw tɛ baara la de yan an bɛ baara la koyi an sen bɛ baara la an bolo bɛ baara la an ɲɛ bɛ baara la e yɛrɛ dili min filɛ ne ka joli jugu b'e la ji minɛ i ka nin min sa o kuma ninnu dabila i ka ji minɛ i k'i min bɛn an denbayatigiw de an ka nasɔngɔ de bɔ telimani boli in na i min sa minɔgɔ b'i la kuma caman ka di i ye kojugu e n'i ka moto kɛ dɔɔni dɔɔni an ni su an ni fa tɛ dugu sara o ye kelen ye mais e b'a fɔ cogo di k'e bɛ ne bila i ka ji minɛ o banna ka ban sa a fɔ kun ye de k'a kɛ dɔɔni dɔɔni quoi awɔ Edili nin fana jɔn tuguni i tɛ foli kɛ fana n bɛ foli kɛ cogo di n bɛna sɔrɔ cɛ bɛ so kɔnɔ i b'a la ko n ka foli kɛ hey Lamine i t'i ɲɛma jɔ e nana bɔtɔ sɔrɔ so kɔnɔ de yan ko ne ye ji de d'a ma e ye ji d'a ma e tɛ se ka taa ji d'a ma da la fo e bɛna ji d'a ma fo yan e b'a dɔn wa yɔrɔ fɔlɔ i ne bilala ɲɔgɔn na nin ko kelen de la keleyaba in t'a la dɛ na ka segin ta ka d'i ma fɔlɔ Dili ne bɔtɔla de filɛ dugu kɔnɔ hali ma sigi fɔlɔ funteni bɛna n bɛ taa n ko i sigi Dili n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna sabali kɔrɔ ka ca e bɛ girin-girin la i yɛrɛ ma n ko ne ka telimantigi de don a kasa bɛ bɔ telimantigi tɛ se k'e jigi da la fo ne ka so kɔnɔ k'e bɛ ka ji d'o ma ne bɛ taa n ko ka na n balimakɛ i ka kɛnɛ kɔri basi t'i la don mɔgɔ ɲuman an fana bɔ e ɲɛ kumunen don a ka di kɔni ne fa a man di dɛ mun n'o kɛra n'a fɔra Dili mun bɛ yan nin so in kɔnɔ awɔ ne de jɔlen don n'a ka fɛn bɛɛ hali ni so filɛ awɔ ne de b'a sara chaque mois mais n'a fɔra Dili bɛ ka ne dusu kasi k'i dusu kasi ka ne dusu kasi i dun ye mun k'a la kanu ka baara de don ne fa mɔgɔ dɔ dusu kasi ko ka n'o ta k'a kɛ yɛlɛ ko ayi i kana nin yɛlɛ in kɛ kojugu ye kamalen i ɲɛ bɛ kanu ma fɛn nɔgɔlen dɔn dɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ dala kanu de la wa i bɛ cɛba o cɛba ye n'i y'a ka histoire ta i b'a sɔrɔ musoba dɔ de y'a lakari o muso in m'a lakari ni fanga ye koyi i b'a dɔn a y'a lakari ni min ye kanu dusukun ni muso seli dusukun na ka ban a seli ka fɛn bɛɛ de la n bɛna min f'i ye
yan du in kɔni a bɛ n'a fɔ ala de i ci ka na yan du kɔnɔna na ka n'i sigi ni chaise in kan ni e selen y'i se yɔrɔ de la ne karamɔgɔ Wanzɛn ne ye maa mun ka kanu furaw ɲɛnabɔ ka d'u ma ne t'a dan dɔn yɛrɛ wa Dili tɛ ka nin k'e la Dili le tɛ ka nin k'e la bon ni e sɔnna ne karamɔgɔ Wanzɛn ta ma sisan ne bɛ fura dɔ d'e ma e tɛ n'a nɔfɛ yan dɛ Dili yɛrɛ de bɛ t'e nɔ i y'a faamu wa cɛkɔrɔba n'i ka kuma mɛn ne min sigilen fili kɔ ayi ma k'i ye foyi tɛ nin kɛ ne la ni muso tɛ wala muso yɛrɛ tɛ foyi mais Dili diyaɲɛ a n'a kanu de ye nin se ne ma nka cɛkɔrɔba an ka ko ɲɛnabɔ man nɔgɔn cogo di parce que an ye tentigiw an tentigiw an ka ko ɲɛnabɔli man nɔgɔn wallahi bɛ dɔn dɔ tentigi ko ninnu na koyi bɛ dɔn dɔ la ne yɛrɛ ye tentigi bara jɔ a mɛnna ni san cɛ a bɛ san 4 bɔ nka n kun t'a dɔn ko e fana y'o dɔ de y'a mɛn ala ka wula hɛrɛ caya Dili Asumaya sa ne ko Lamini mu ye kunya shi ana ka sore mani wele kɔrɔ le fene ka sore mani wele ya y'o digile e la ne tɛ ko wɛrɛ la o man ka digi e fana la ni ne bɛ na yan fo ne k'e wele fana k'o f'e ye quoi mais Dili mun de kɛra au juste n tɛ k'a faamu quoi ça fait 3 mois maintenant ne bɛ mission na n nana ka bɔ mission yɔrɔ la ka taa so dɔrɔn ka n déshabiller ka tenni bɔ n ko n bɛna ɲɛ da i kan parce que ɲɛnafin bɛ na ko fo ne natɔla de k'e wele Dili ma nin faamu dɛ i dun k'a faamuya dɛ n y'a f'i ye ko keleyaba in man di ne ye o de bɛna n bila ɲɔgɔn na sisan bon Dili n bɛna kuma dɔ f'i ye su in na i b'i labɛn an bɛ bɔ ala ka su in na yira n na ne Dili ko ko ne nimisalen tɛ tentigi kanu in na wallahi n ye nkalon tigɛ ala tɛ kuma musalaka Dili kanu bɛɛ bɛ tan koyi a ka n'i tɔɔrɔ nafigiya tɛ kanu bɛɛ bɛ tan ne y'a san ne mago b'i la sa e mago jumɛn bɛ ayi tentigi kanu dɔrɔn tɛ tan koyi kanu bɛɛ de bɛ tan wallahi kanu tɛ nɔgɔlen dɔn kana tɔɔrɔ a kana digi la fɛn min bɛ nin kan sisan ala de b'a dɔn wallahi jarabi ma ɲi koyi n'i kɔni ye kiminikɔrɔ sigilen kɔni kunkolo firifiri la kɔni sɛgɛ min b'a kɔ n'a tɛ fila ye de wallahi ne kun mago b'i la sa i ka n'i ɲɛ kun sa i fana sa i waati bɛɛ tɛ kɛlɛ don ye sa o dabila sa i b'a dɔn min bɛ yan ne t'a dɔn ne ko n'i y'a fɔ ala fɛn sa i terimusonin sa ko Kirisano a tɔgɔ de bɔla an kana dɔɔni quoi ayi ne terimuso tɔgɔ tɛ Kirisano ala chrétien tɛ min sa fa a kun bɛ yan kunun ne n'a kun bɛ baro la Christine Christine kɛ e m'o Cristiano voilà Musa o mun kɛ foyi o ne wele kun bɛɛ don ya ayi i b'a dɔn ka ko di jala ne karamɔgɔ Wanzɛn dɔɔni jumɛn e ko jumɛn m'a mɛn ka ɲɛ o mun m'a mɛn ka ɲɛ sunguru fana i b'a dɔn ni mɔgɔ nan'i ma sutura la quoi a ko minɛ sutura la ala kama ala ni kira kama ne ye cɛkɔrɔba de n bɛna n ka kuma f'i ye sutura la an ka kɛ sutura la i fana sa ne fana ma kule ka taa fɔ kɛnɛ ma koyi e b'a dɔn balikulankolon 2 ninnu n'o ye ni mankan bɛ sa o fana ye kɔngɔ dɛ Kirisano ye sa Christine ok a ka ko la ye sa k'a ko la ye cogo di n'a sɔrɔ la n'i bɛ se ka a kun yɛlɛma dɔɔni kɛra e yɛrɛ bɛ nin ko ninnu dɔn a bɛ fɛ ka ne bila kuma la dɔrɔn dɛ karamɔgɔ i jarabila Christine de la i jarabila Christine voilà i b'a dɔn o bɛ ne tɛgɛ kɔnɔ n'i bɛ Christine fɛ ka ban a b'i kunna o gérelen don ka ban yɛrɛ cɛ belebele ko dafar a ye Dili b'a dɔn e ka ko ka di ne ni yan dun mɔgɔ bɛ ta ye bari e ye mɔgɔ min ye quoi ni maa nana ka sɛbɛ ko f'i ye dɔrɔn e b'a minɛ ba la an b'o ko kɛ cogo di sa an b'o ko kɛ e yɛrɛ bɛ fɛ an ka kɛ cogo di sa e bɛ se ka wele ka na
Aïssa na ok yere ni mana baligu flan meni yow la sa o bena tanga boy kan jati sisan on bi rendez-vous ba wuli on rendez-vous di rodo la bi mo so ne yɛrɛ n'a fila nga o tege fure Dili ne e mɔgɔ caman ɲɛ yan koyi a y'an ka sogo in lajɛ ne tɛ sogo kɛ sogo cogo di Allah i ka dɔ bɔ sutura la walima i ka sutura minɛ bila sinon kirisini kɔni bɛ ne tɛgɛ kɔnɔ n'i y'a bila yɔrɔ min a tɛ tɛmɛ in kan hali san ni y'a wele san a bɛ na e tun bɛ fɛ an ka sogo kɛ cogo di sa Dili e yɛrɛ ko e b'a dɔn e ni ne a tɛ tiɲɛ la a tɛ tiɲɛ e bɛ fɛ an ka kɛ cogo di ayi i bɛ dɔ fɔ dɔrɔn i bɛ dɔ fɔ dɔ bɔ sutura la de i b'a tila moto de wa naani da wa naani de kun e tun bɛ fɛ n bɛ 1000 b'a lajɛ ayi kalo kalo ne ka to ka 1000 sara kɛ ayi ne y'a fɛn wa an ka kɛ cɛ sa 2000 n bɛ 2000 ayi 2000 ka Dili o fana sa hakili sɔrɔ a to 1500 la sa ne bɛ ka mission kɛ ka di mɔgɔ man ca ni o ye n'a taara ten tɔ yɛrɛ n b'a fɔ i kana n tɛ sutura sara dɛ basi tɛ k'i y'a to 1000 na 1000 a ka dan cɛ dɛ 500 wa 1000 500 a ka dan cɛ y'a mɛn a ka dan cɛ problème foyi t'a la a wele ne ye min fɔ wa i b'a fɔ n bɛ kɔnɔna na n bɛ n parfumé dɔɔni awɔ Dili ala k'i sɔrɔ la nin y'a bannen non c'est la kalo sara tɛ sara dɛ kalo min bɛna sa yɔrɔ n t'o sara ayi i bɛ 1000 ni 500 di o la awɔ Dili n bɛ so kɔnɔ a ɲɛnabɔ n bɛ na ala ka barika d'i la wallahi kɛra bɛ jalen sa a b'a fɔ ɲɛna sa a bɛ t'i sɔrɔ yɔrɔ in na y'a mɛn joli b'a kan bɛɛ dɔɔni karamɔgɔ bɔyɛn bɔyɛn Dili do de awɔ a ɲɛnabɔra n ka tɛ ban ne bolo ayi kɔni Dili jɔn bɛ ban e bolo n ye n terimuso wele san a ko k'i ka sɔrɔ hôtel-nin na bala min ka kari ni ko o hôtel-nin na taga ɲɔgɔn sɔrɔ yen san hôtel don bɛɛ nin tɛ karamɔgɔ la ne Dili an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kare kɔnɔ o bɛ fu yɛrɛ de i b'a sɔrɔ k'ale la fɔlɔ kɛ a bɛ sɔrɔ ka ma faamu parce que mais Dili jumɛn de ka di e terimuso in ye dɛ n bɛ tan tɔn ne bɛ se ka taa tan i bɛ se ka taa mɛ kɔlɔsi in b'o dɔɔni karamɔgɔ n yɛrɛ ma ɲinɛ wa kɔlɔsi in b'o i bɛ se ka taa tan tɔn n ye fɛn bɛɛ fɔ a ye ka ban ka jumɛn awɔ sisan ni position bɛɛ fɔ a b'i dɔn ka ban a bɛ n dɔn a b'i dɔn nka n ka ɲi tan kɔni Dili est ce que ni ko ni bilasima tɛ bɛɛ sa taa karamɔgɔ sa a ka ɲi tan Dili ka jumɛn f'a ye ka jumɛn f'a ye a bɛ fɛ kuma dumanni de fɔ e tɛ muso minɛ cogo dɔn Dili ne ma deli ni ko ninnu na chéri bébé i ko ka di ne de ne b'i furu dɛ a bila ta n y'a mɛn e b'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ diamant basi tɛ bala min ka yɔrɔ in dɛ o yɔrɔ tɛ awɔ ne bɛna taa finiko la fɔlɔ basi fini ko Dili fini ko alhamdulillah ala mun e y'an kɔrɔbaya joona e kan ka lasegin denmisɛnninya la fana tigɛ ko ala nin ko in daminɛ man di dɛ ne karamɔgɔ wɛnsɛn tɛ ɲinɛ foyi kɔ wa n cɛkɔrɔba tɔ kun tatɔ filɛ ka n ka daminɛ n ka nasiji ni n ka sɛbɛnden ɲɛnɛmaw b'a kɔnɔ e ma dɔn jarabi ye fɛn lafile Dili n bɛna taa
Philosophie. Hey. Tiens, mais comment il fait ça? Ouais, voilà. On a mis plein de bébés. C'est rien, mais là, donc, on a plein de bébés. Ici, va. Tu vas voir, il y a un plan de tiens pour mes répétitions là. Donc, on a un incroyable talent de là. Philosophie. Ouais. Il va y avoir Jarabi Tala, mon gars, il est là-bas. Hein? C'est une bonne nouvelle, et donc, comment on a gagné? Il va y avoir, hein? Il y a Dougo, Kadougo. Il va y avoir Athénia Fongafo. Voilà, et quel ferait Vegeta? Il y a Glissi, ouais. Moumé millénaire, Dili. Dili? Il va y avoir ni Alani Grache, Bilaya, Akaku, ça m'a touché le cœur. Bilaya. Ni ala de cɛ ni bɛ ka tɛmɛ n bɔtɔ ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ fini wolo yan bon a ye fɛn mun kɛ ne la bilayi sɔɔni dɔrɔn mɔnsɛn ne tun bɛ bin a kan alɛ bon i b'a dɔn i bɛ niveau mun na mais e k'a lajɛ dɔrɔn non cɛ yɛrɛ la mɔgɔ ti nin ye ko k'i b'a ŋaniya yɛrɛ voilà mais e bɛ niveau mun na sisan i b'a dɔn i bɛ se ka roman yɛrɛ sɛbɛn Dili tɔgɔ la mais c'est que moi je te propose tu es un ami à moi i bɛ taa fɔ a yɛrɛ k'a ka di ye quoi. Flo, i b'a dɔn a kun ka di n ye nka n bɛ fɛ k'a d'e ma c'est-à-dire i ye n ka cɛ sa Flo. Ne ka t'i ka ci fɔ wa? Ne ka t'i ka ci fɔ a ye. Ayi sa c'est pas i n'a fɔ i bɛ ka ne bɛ fɛ ka ne dɛmɛ de quoi. Tiens mon ami, i b'a dɔn an tɛ ɲɔgɔn piéger. C'est pas Dili qui est là. Ni Dili tɛ yan. T'i ka ci fɔ a tɛ ban. Danabɔ ye n ka cɛ. Flo. I ka cɛ i ni caman kɛ sa e ni. I jɔ sa i b'a dɔn ne bɛ ka maloya de walayi ne bɛ ka wala. Cɛ Flo kana yɛlɛ la sa walayi bilayi. Voilà. Sisan e ka taa fɔ n bɛ fɛ ka n dɛmɛ. A to n ta laban ye. I b'a dɔn ni e ta ma ɲɛ ne b'a tɔ dilan. Ni ta ma ɲɛ ne b'a tɔ dilan. Dili y'i ta ye sa. T'i ka ci fɔ a ye. C'est moi je te dis ça. Va dire à Dili que ton cœur a pris le J. Ta sanga cɛ i cɛ de. I ko n ka taa. Cɛ i ni n ka ko kana to mɔgɔw ka sa ten sa. Vas-y. Oh le vrai Vara. Vara. Cɛ bɛ ka Michael Jackson duma lamɛn. Dili. Hakɛ to tan dɔɔnin ne kun mago b'e la. Ne filɛ nin. Ne filɛ nin. Sisan philosophie. Flo. Mun kɛra Flo la? C'est-à-dire i t'a dɔn a philosophie. Mun kɛra Flo la sa tɛ Flo ni Flo bɛ tɛ du kelen kɔnɔ yan. A ko ne k'a f'i ye de k'i ka ko de diyara ale ye. O kuma da tɛ Flo yɛrɛ fɛ ou Flo ka baarakɛden ni e ya? Ayi ne kɔni ne ye ciden de Flo de ko ne kana f'i ye komi ne ka cɛ don. Voilà. A f'a ye ko n y'a mɛn. Ko n y'a mɛn. Papa Flo a banna. Oh mon ami. Wallahi a banna. I y'a fɔ a ye. E y'a fɔ a ye. Vara. Awɔ ne bɛ don so kɔnɔ. I bɛ don so kɔnɔ. N y'a f'i ye a man gɛlɛn. N tɛ Dili kɛlen i ta ye sa. Cɛ notre voisine o y'an ka bɔ kura ye. Cɛ b'a la a bɛna to ka tobili kɛ ka d'a ma. N y'a fɔ a ye. Vara. Cɛ pressé le don dɛ. Dili. Quand même. Comme prêté. Comme tout. Donne-moi. Il me fait go là. Ok. Sinon, là, tu es là, tu fais. Ah ouais, il faut pas qu'il y ait trop de gens. Ko damna ni foli ma no ko ma le abala. Ah nya fam yo. Dili. Faut pas te. Ako no ni mo la. Flo. Nega che. La ka to ɲɔgɔn ye. La ka to ɲɔgɔn ye. Ami. Ala bija. A bɛ bɛn yan. A bɛ bɛn. Awɔ. Vara. Ouais. Cɛka kalan doro. Ale ka ko bɛ taa kuma bɛɛ. Dili. Sabu cogo o kɔni siɲɛ wɛrɛ an yɛrɛ bɛna to an ka fɛn dili. A bɛ bɛn. Problème foyi t'a la. N y'a mɛn komi n bɛna taa n ka fini bila. O kɔfɛ. Dili. Ne tɛ jigin terikɛ la dɛ.
Cristiano. Allah. Amba. Mari mena kan kono re. Wallahi susu era kura doni. Okay. Mun be ci do re la. O de me do. Wari madimi. I know. Madimi. Awo Ibadan ha. Ala jomba ide. Ibadan. Noria badi bila. Karamo. Iye ma bado e. Sinon, ne karamo ban jente jo kare kono tampe ga ede. O tike fiu. Awo. Cristiano wole bashite ko bashite dili do fo yana aho nga do mi yere da ko so nga jane an mutadan dili tama dili mi fatete mo kan iboro dili nga manyene mabadi ma blanga ko nyene mabo chamana ore la ni ga kuma nya faidro akoko ni ala salama ko Cristiano ko ni Listen. Ngonda be flide. Ai mu fiena. Ni sono madara ko. Ai fui wallahi ibaro ne kara mo man sen flani e ko ni kan koko ni dilia bla dawo dala wallahi ne kara mo wa sen bi ya famu ya me Cristiano est-ce que rega dude ndo tigana fanya mi nyebe do la boli mi ga dude fere Cristiano ne faran market yame ikumi nya fe chugo ngune kulo men kina makosebe donc market mi wole yame awa market ya market